Ya te mun na si ya no ba ko ju. Bismillah mun ngara. Efa, e so mi lona. Ma, mali be tibi. Ko mali be tiwa? Mali be tibi. Be se mbla ka boy. E ko mun ngara. Marchi le be no. Marchi e be be ta to la. Ya de ba de ngata. De be won metru kon ko la. Wala be to to fena ko. Ite sabali kana na wolo ke fu e de. Ame mali tike na fa me bi tike to nka. Ayo, mali fo mo re no mali ke le lu be ka do ke ni dama. Antela sku ko la je. Mu fi. Ne ta le fe ko ki soro la. E ma wolo ka mali ko to ta. Ha? E bi na se ka fe mo la dia. Te be ta be se mbla. Mali to da bla ne ta ma sai. Ko ke? Ne ta ne ta ta si. I ma fa e. Be se de ba bolo ka be ta marchi ke ora la. Fale bi la. Adia, adia. Ko ya ngolo ka kede. Mali ko mi turu le ba ku jugu ka. E bi se ka mo ne bo la sa. Ha? Kambali ko dum tura ko tuguma kuma sugu dabla sa Ko ka be ayo ba kuma sugu dabla abaw siga ko du kono ko fo lu may jamana nyambe de tay wa mali be jabu Ba mali be tan do fe. nyamo be senga mina ala ko de ba ko te barla sa mali gouvernement te para fu. ou te balala e bolo ko gouvernement te balala ande o be kele me dele ngaw. Ani te wuli lo. O John no Issa Gouvernement ke ay o yamu masa o gere no e ki iklom ne Ba ko no. iklom mine atelier Ni o mo ko kana. Ko ke ni ajume. Ijo wora ni memo ko sengene Sega na ye. wa gouvernement be ni senga sudi la o te senga o te nyina o te jumo o chesirle ko jamana be sangoro ta to mina jamana be tanya to mina o chesirle no barale fanga do kile kura amba dinya kono ti eta wa Ali bi amba di. mami nana o ka ban deme ka ambo adinya kono no ko bolo anga ngo deme wa mango deme abebe nyana bo gouvernement be bala la koy am bebi malien wallahi na ma nyongo deme mayne anga gouvernement deme ka bala Ba ko me kumara. Ami ni ko bla. So an tu me wuli ga marché ga bia jeli ku de wo fo efe. Ala. E o ko ne. Ha? O de te ka jamana ya to be fusu ka ta. abana Ha? fanga fara nyongo kane jamana yi an bɛɛ de ta don wa an bɛɛ de faso don mali hakilina kelen kungilenna kelen jamakulu kelen ni bɛɛ y'a faamuya o faamuya cogo la Wa ko ma ko te ne ba fo ko ko nyana nga du marché. awɔ a y'a dabila Ya o se mo marché ko nyere. Marché e che ki ganga nya ida. Mais ala be setani mu ta mu. O fene futne na le de. laban ye tiɲɛni ne awɔ an ka ko lajɛ jinɛma jɔn la Ne ko ko mali minya. Wala bi kene nyokoro ko.